Balima Alinokma, très urgent. Balima bien dimanche 9 novembre 2025. Aïwa, Amboraka information téléman dosro. Ko nyonyo de beka ke. Ko CEDEAO ka force d'attente. Ko ka blakana Mali kono. Ka force do bo Mauritanie. Ka force do bo Algérie. Ko jamana beki bolo fara nyonga ko ka Mali de me kosino ko Mali bintola de do. Ode kuma beka discussion de be sina. Nema foyena ngona mawuli kan jongube na uba se kana force do imposer andala. Depuis qu'elle a marqué folode, a kuma o de be sena kube fe kanani CEDEAO ka force d'attente ko kana Mali deme ko parce que ko dugu chama be ku ka mogo labo Sénégal ka député kordo be no ko Ali Ngoye Ndiaye ale écrire do kaka aw ne anga jangwa kuma ina me nyongo fe depuis qu'elle Mali vidéo mani be ka vidéo ke aga fo kante force ante CEDEAO ka force d'attente fe de a kuma o be ka fo de aywa o be ka commencer ka kuma o fo nous nana dron ubena to ministre e mun kana mangina o kode France e mun kana mangina o ko nala ya nchanga so force were ka do Mali goro yanga ko bani ne na simi go daka kila taw tekelenge de mais force were ka boko kana Mali kono ne data la ay kuma ina mede Malien voilà a semaine fla là c'est un long écrit. Monsieur le président de la CEDEAO et la Mauritanie n'attendez pas que Bamako tombe pour y réagir. Les communiqués des pays occidentaux invitent leurs ressortissants à quitter le Mali, se poursuivre. Ces pays peuvent quitter le Mali parce que pour eux, le Mali est avant tout un problème de politique extérieure. Alors que tous les pays frontaliers, la situation du Mali relève de la sécurité nationale parce que les terreaux transcendent la question des frontières. Le problème qui se pose alors est relativement simple. Faut-il laisser Bamako tomber et avoir un hub djihadiste comme Afghanistan dans les années 90 à nos portes? Une prise de Bamako par les terreaux impacterait à coup sur la sécurité nationale de tous les pays frontaliers du Mali sauf l'Algérie qui s'est donné les moyens militaires puis politique d'éradiquer les terreaux. Ko jamana be keni sigi ko Bamako ko Mali ka bina ko ni Mali bina ko jatke wale mogo benata jamana fefe bu kerefe ko sauf Algérie ko parce que ko fanga be Algérie la kan nu tiara choko ko Algérie bi se ku kumbe ko mais ko Mauritanie ko ka surasi do bo ko CEDEAO mogo ka surasi do bo ku ka faranyo ka ko Mauritanie ni CEDEAO ko lu ka fereke ka surasi do labo ko kana Mali sauver ko sino ko Mali bintola fleni kuma be na tan chukwa de la awa amanto na tron e général Tiani fana ko France ka avion na taranjigi Benin ko avion cargo do ko bora France ko kata ji Benin ko France be fe ko ka Niger déstabiliser agno fana semaine mais ma vidéo ide m'fana va faire des passages ni tien do keni do ça veut dire que c'est très grave ko Niger président fana be ka boka kuma ko aywa ko France ka avion na tara Benin de ku be fe kale ka jamana bi en fana kuma ime donc ne ma vidéo ide ne kana semaine vidéo ma uka mogo ya semaine fambe parce que uka kuma chamate tien ora to monte ka baba do ala mais ni mu semaine flene CEDEAO ani ISI ube fol de ka barake nyongo mbolo ko ka Mali sauver ko sino ko Mali bintola du uka force d'attente inde ube fe ka blaga na Mali nu ya blaga na Mali dongo nu ma Mali tia ka fuma tu ute sheda bo jila ukata Nigeria kata Boko Haram kelei ugana na Mali de agana sonde ha depuis la chute de colonel Muammar Kadhafi, le Mali, le Niger et le Burkina Faso font l'objet d'attaques de terreaux soutenus de la plupart par des pays étrangers. Au Mali, la stratégie a changé aujourd'hui. Les terreaux ont comme mot d'ordre d'étouffer la capitale. Ceci fragilisera naturellement tous les segments de l'économie malienne, y compris les forces armées maliennes. Ko jatke wale mogo munu fleni ku keleme ka Bamako asphyxier de ka Mali fambe kan balikante karibira soro kan balikan mogo tsika bo dugula kata dugula ko terreau munu me ko barake ko Mali armée desserade ka wa ko CEDEAO mogo kay wulu ka kana Mali sauver ko Mauritanie nga wulu kana Mali sauver akuma flede aha. Monsieur le président de la CEDEAO et la Mauritanie, même si le Mali, le Niger et le Burkina Faso ont quitté l'organisation sous-régionale, votre silence et celui de l'Union africaine n'a
n'aguerciront pas à condamner des coups d'État devient assourdissant. La Mauritanie, le Sénégal, la Guinée et la Côte d'Ivoire partagent 4000 km de la frontière avec le Mali que nos armées couvrent difficilement. Côte d'Ivoire ni la Guinée, ani Sénégali, ani Mauritanie, ko kilomètre banani ko au bol de partager ni Mali. Voilà. Par ailleurs, au-delà des aspects sécuritaires, les enjeux économiques avec les ports de Dakar, de Conakry et d'Abidjan constituent des motifs suffisants pour sauver le Mali. Donc, port munumbe Dakar ni Abidjan ni Conakry, ko poru be fekeke. Na fara ko insécurité bolo ko o poru fana be ka farmer Mali o te ko nyumanye. Monsieur le président Alassane Dramane Ouattara, doyen des présidents par l'âge et la sagesse nouvellement réunis, et monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, Benjamin des chefs d'État de la sous-région. L'échec de la mission de réintégration des pays de l'AES dans la CEDEAO ne saurait justifier d'attendre la chute de Bamako pour ensuite agir et investir dans des programmes d'armement pour renforcer individuellement nos frontières. Quand le Mali bora CEDEAO là, Mali de Mebi, Mali il est urgent d'engager concernant notre pays, entre les pays de l'AES et la CEDEAO, et aussi la Mauritanie pour activer les forces d'attente qui étaient destinées à combattre les terreaux avant la scission de la CEDEAO, éviter une posture d'attente. Kouye CEDEAO ka force d'attente mousigi, kouka fere sougou beke, koko force bla kana Mali kono, koko na Mali sauvé, koka Bamako sauvé. Quant au Sénégal, plus de 500 km de frontières, il est tellement proche du Mali, qui sont les deux pays seuls au monde à avoir la même devise, un peuple, un but, une foi. Sans oublier que le nom Mali vient de la fédération regroupant le Sénégal et le Soudan français. Le Sénégal, pour ces raisons, en plus des aspects sécuritaires et économiques que j'ai expliqués, devrait en urgence se pencher sur la situation du Mali. Ko Sénégal ni Mali, ko le jamana kelendi, ko ni ay Mali re toko sorla, ko Soudan français ni Sénégal de Franwa ko toko ke Mali, ko lukanga ko Sénégal kanga moins sugu beke ko ka ani Mali ka jeka ko ka Mali deme, ko Sénégal ka Mali, Sénégal franga Mali deme. Donc voilà. Donc cette chronique, la chute annoncée de Bamako, est un problème sécuritaire collectif pour toute la sous-région. Concernant la sagesse de l'expression, quand la case du voisin brûle, arrose la tienne. Ah, comment flédé. Ali Ngouille Ndiaye, ancien ministre de l'Intérieur du Sénégal, ministre du Koro de Koundou, entre septembre 2017 et octobre 2020. Mali Bamako sécuritaire. Donc, à tirer photo fléni. Voilà. Né Sénégal ministre du Koro di, allez de lettre nchi CEDEAO ma. Né que ne kuma moume, ni kofe, ko CEDEAO mo gobe ka nyogonye ke. Oube fait ka taga fo grande puissance ou gana, ka irisu wole, ka chinois wole, ka français wole ku bela sigi, ka founyena, ku ka fereke, ko beka frayon ka kana Mali deme. Nous y a décision ta, Mali kana son. Ntaro nou bena ke chogo chogo la, a gana sonde. Ne ken ta décision, ngane kungolo mne fieu. Ni nou na Mali kono, oubeta zone tampon de ke. Ni seda ka forta dati taradro, oubetaka mogon, oubetaka zone tampon ke kidal. Aya yo mun kana ministre la kana ngina ko de. Voilà. Donc vraiment n'y ni information de soro. Ni ya nebe ka fongo Assimi Goïta ka agi vite. Yaro bebe ka commencer ka kuma obeka foko ko seda soro sugana Mali kono. Ni Assimi Goïta ma ni ya de ko Assimi Goïta ka ben keni Malien ngi. Anga bo nyogon jela ku kono. Solama ya don tawo misiri kono la tando abe nyogon kele mununa. Nyogon saboté munna Bamako konana. Ni nyogon asi de kera 2012 la nanye Gao perdi ka Kidali perdi ka Tombouctou perdi. Anye nyogon asi de ke 2012 la. Au scénario kele nebe kana Mali matukuni. Ewa, CEDEAO mogo nunu. Ni situation kera kate bam. Tubabu bena uka force blanga jamana ka ba foko Assimi desra. Utala Assimi nginiga ka vila. Meka tien de fana. Awa nou ya fo irisute ban. Mega tien de fana. Bachar Assara bina irisu sona ko Bachar kataka tese yeredi. Ni ko en kera te ba. Ubeta nyonye ke ubena ni force de Mali kono. Mega tien de fana. Aka bon Malien chama klima.
caman t'a faamuya mais n bɛ ka réalité min fɔ n na Mali jɛra Poutine ye cogo cogo a tɛ seri bɔ Poutine ni Bachar Assad ka teriya ka kɔrɔ ni Assimi ta ye Assimi ni Irisu ka président ɲɔgɔn na a tɛ tɛmɛ a tɛ hali san 5 bɔ Syrie président o ni Irisu ka président bɛ ɲɔgɔn na a ka ca san 20 ye mais Irisu y'o bila k'a bila ka tero bila ka na fanga la parce que a dɛsɛra de ni dɛsɛra mɔgɔ si t'a yɛrɛ faga i nɔfɛ awa n'a ma fɛɛrɛ dɔ kɛ n'i y'a ye ne ko Assimi Goïta ma ne bɛ ka cri de cœur kɛ ni attaque in ma ni nin ko in ma jɔ américains français CEDEAO u bɛ décision dɔ ta Mali kan awa Assimi sɔnna o Assimi ma sɔn o ni kuranɛ cɛ u b'a kɛ n'a Assimi déconne ba Assimi yɛrɛ gɛn ka bɔ yen u b'a fɔ ko Assimi k'i tɛ se awa i tɛ se ka di parce que n'i dɛsɛra i ka jamana parce que Assimi tɛ se ka décision ta Mali yɔrɔ dɔw la bi donc ko bɛ se niveau dɔ la n'i y'a ye ne bɛ ka fɔ an ka ɲɔgɔn kɛlɛw dabila an ka bɔ débat de caniveau kɔnɔ kuranɛ y'a fɔ tantɔ alakira bɛ tan alakira mɔden bɛ tan an ka bɔ olu kɔnɔ an k'an bolo di Assimi ka maliyɛn bɛɛ réconcilier an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in sauver walahi ɲɛ b'o dɔrɔn de la n bɛ ka kuma in fɔ ala n'i y'a bɛ mun na mɔgɔ caman ɲɛ t'o la caman bɛ kolon kardon na 2012 ta de ma ɲinɛ o kɔ bilahi n'a kɛra tɛ ban tubabuw bɛna u ka baziw sigi an fɛ yen jagoya an bɛ bali mun na dɔrɔn an b'a mɛn ko américains ka bazi dɔ filɛ Tenza Waten américains t'u sara i la koyi an bolo k'u b'u sara la donc an bɛ wuli sunɔgɔ la dɔrɔn an b'u ka avion jigilen k'u ka sɔrɔsi dɔw jigira an bɛ se ka mun de kɛ an tɛ se k'u gɛn n'u nana ni kuranɛ cɛ an tɛ se k'u gɛn Assimi tɛ se k'u gɛn aw tɛ se k'u gɛn ne tɛ se k'u gɛn n'u nana Zeyna o tɛ taa dɛ ni Faransi ni Amérique ka sɔrɔsiw nana an ka Mali kɔnɔ Zeyna ni ala cɛ o tɛ taa hali ni ne yɛrɛ kɛ Mali président ne tɛ se k'u la taa parce que u b'u installer cogo min i tɛ se mɔgɔ min na i tɛ se a la o mɔgɔ min marifa ni ko k'i b'u kɛlɛ o b'i kɛlɛ i tɛ s'u la fana u gɛnna cogo la fɔlɔ la Zeyna n'u nana o tɛ taa dɛ n'u nana Zeyna ayi u bɛna an ka jamana tila de ala k'o kɛ Assimi fɛrɛ kɛ minnu bɛ kaso la k'u bila k'i ka décret kolonden bɛɛ annulé ka bɔ yen an maliyɛn bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in sauver vite fait hali n'an bɛɛ bɛ marifa ta an ka ta n'i m'a kɛ i bɛ jugu an ye minnu gɛn o mɔgɔ kelen bɛ tila ka segin ka na walayi ne ɲɛ bolo natɔ i m'a ye u bɛ ka appelu kɛ ko CEDEAO force présente mɔgɔ caman b'a minimiser k'a tɛ se ka kan u b'a kɛ dɛ ni walahi ni Amérique président a décidé don o don u bɛ na ni CEDEAO Mali la hali Mali yɛrɛ se t'a la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na mais caman t'a yɔrɔnin faamuya parce que caman tɛ géopolitique dɔn cɛ u ye Syrie k'u sago ye Syrie pisani bɛ ka tɛmɛ Mali kan aw ni ala cɛ Mali bɛ se ka jɔgɔ Syrie kɔrɔ u ye Syrie boson k'a tila i b'a fɔ ko u bɛ sogo tila cogo min u bɛ fɛ k'o de kɛ Mali la n'i y'a ye ne bɛ ka dimi n ka vidéo la a y'a lajɛ tile fila na ne bɛ ka proposition dɔrɔn de kɛ ne bɛ kuma sisan ne bɛ solution de di sisan caman tɛ ka solution di mais ne bɛ ka solution di parce que ne ɲɛ bɛ Mali ta tɔ la jugu y'o fɛ ne tɛ fɛ don dɔ la n'a fɔra ne ka vidéo a y'a bɛɛ garder dɛ ne bɛ ka solution di depuis kelen dɛ n'a tiɲɛna don min na n tɔgɔ kana fɔ voilà n tɔgɔ kana fɔ n ye n ka solution di n'a Assimi ma bɛɛ kɛ ni mɔgɔ ye ni kuranɛ cɛ Mali ko de bantɔ filɛ n bɛ ka tiɲɛ bilen de fana ni nin ko in ma régler le plus vite possible n'a y'i ta ka arrogance fɛ ka orgueil nɔgɔlendenya fɛ n'a m'i sigi kɔ ka mɔgɔw walidenw généraux ni fɛn les généraux qui sont à prison Assimi k'u bila fɛn min ka gɛlɛn ma sɔrɔsi minnu bɛ kaso la k'olu bila tant que a b'olu bila kɛlɛ in tɛ ban ni kɛlɛ in ma ban a ye dunan minnu kɛ u bɛ sigi ka na dɛ n'u ma sigi a ka kuma tu n'u sigira fana u tɛ taga fana ala sago aw sago ne kɛ ne nin information sɔrɔ n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna donc maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn na a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔri promo don urgent 10 € bɛ na o y'a ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta anu tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan badabada 1,99 € 2 € 100 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ ciao